Assalamu alaikum ambal maslamo nan sigla nga horan kana ananga laru kan kana ka aske laru tim mogomina ala sanama ande jati adama de ni mai islamia fara ko don ka inshallah siglen flane anga em sham madika no ye gerebul lamin daw ka faida alan kra sanama yana nga em sham damne aman sinsin nga solini mai no ye allahumma salli ala sayyidina muhammad الفاتح لما خلق والقاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم حق قدره المقدار العظيم وقف عم سيسلم قفني أمنة الديني أبلا دي جنيا دا سبابو نلا سنامو الله عنده الله رمانا نلا نكرا سنامو وقف عم فنام باوفو نقول من قلنا جنيا لبا سبابي وقف العمي anga abonné bela jile fo farafina ani farajala nala ne création amo toujours mo de fo mo gonyana adama de ni ngania nye toujours yira fe ko ti fam soro ou bien fam digi ala bobu nya dimo nala ne création amo mo ko jugu nashini nang du mi abo moludu wati kasika adama de kishi nyini ba jugu mo dabali jugu la ani fengola bo jia ko ni aka ala de kama parce que anya bo moludu kama kasika abonné bela jile soro anya buya masigi soro nala sona maka beni sayla mai bo jela tige ko ni bala kaba ne o de fo ngona ka emission ne ba sigi ala ni kira de kama ya famu parce que ne be fam do nga fo na ka di nye mo ko shitte mo mse ka kara ka wardina mo o toujours akala no akala mo gore mo de fo idala mo mi no wele jia ko sababu de parce que anya buya masigi soro fe na fam mo be ni no na ma fo mo bu ma fen sen nani ala ni kira sonamo mogo damo ko anga buya masiki kama parce que aya le bod de gum kono kala ni ala de bado bo andu ya fana ke ala ni kira de kama ko mi jien bela jele fu ani ga bonne bela jele mo fo buya masiki bi ko ni kontalen do o ko fa fana ay na flo baram damne toujours nya fa mo nyana ya fa mo ale ko ne bara mo be ni no ni ala tinama ko tala parce que grebu gabi nyama dugo de ke ala duglen togo nala ne kira sonama ani sirifu buyani kunda lakaw bunya ani ala kira re kanu mbi andu sukuna nala sonama ambi duguli dike no urudi nu o koye mubato adama de munun togo bilisila kasega bega mogonya yin ala fa anaw yere ya fam o ko fa am sura ka 7 ngla mo togo bala na kan sele mo ki abli kuna ma fongi farla milliardaire tuku kade nala sona mo ko ni ka ta wa kema ka ta bla million gelen ko ni na o dépasser tout ce qui kamana quoi voilà parce que doni o de quoi mo ko ni fi wi fa ke ki ba ke mo ko e ba ki yere de folo ni ya ki yere ni ala tan sura la o la bi se ka di mo ko mo bo ala ra de côté parce que ala go yana anga le batu anga ni ka le do ni ya le do o la ni ya batu aka chala fe bi le ni mu ke abore ki ala ne création na ma ambola ko kuna fono de di mo bi anala sana mo mun ko ni to sebe nala ma basike ya ne ka ta se le 10 le 12 mo nala sana baby ta soro isikorola nga bonne bi woro la ni depot dale parce que bene do jamana tan fladi mo bonala kanute nala sana mo fo se randi mo chen ani hore ani la diria nala sana mo ami dugo de ka nyogoy alisa alaka mali alaka mali ruwa alaka nyata di mali mo nala sonamo alisa alaka lakana nalaka lakana nay alaka suturani bunya di mali mo nala sonamo alaka malika hine jamana alaka barka du malila inshallah futne ni dana juga walembe mali kono nala sonamo alako ba ani anyamo ko che nala sonamo alaka yirwa du jamana kono o ko fa amina boga faida do di faida jumende do adama de be ikala jinya mo ko kufito la don bato la biru kono barakato la frikala to la ni yake nala sanama nala nyedai nala sanama ni yake ala be baraka du ka ko chamana parce que ale fen no filani ni yake ala bi kono jeliande dimo o kili nay mo ni kono jela ki dusukunye wallahi ti fo ki janto dunta an ketala e ti fo ala e ko ata ku yefio voilà mo ni tala kaloye kala mo to nala sanama imana femni nala fa ala ba ki parce que toujours mo de fo mo bini iyera mo yera ba do mo nga
mustajabu mu mo min dala ka temeka nga jinya ko be sababu de toujours mo de fo nyini kalaw ye akana mo ko barabo le jume imada mo min atoy ya famu ngi dala mo min ake parce que ale joni de fana joni de abe nyini kala de nga gundo do de bale bolo na le radai gundo mu fo ko o bale bolo bo ya le korobo no ka sura make koroboli maraboli na la sonama na antaro tabulo ka beki nga nyanye mali akolo bisuma wa senga jugu min gela jugu min be a chaman be abisoro an yara de la o de kama ngo mo ko ka kunya ini ni ka kunya ini gela ye adamadina sarakati de nga ti ba ko ni mbalma ke mbalom so ko fle iyara ba ku ani ke wale de la ala ka wale mandamo na la sonama ni dugu de jela sisa ya ni kile de ka bo mbalma ke mbalom so bi jodi ya famu ki nyeshi korome ibina jumende fo ba fo bismillahir rahmanir rahim o fo kun yemi parce que jien nema be lahra nema be no me jien nema ta lahra nema o ka jangate me jien nema de ta ngana la fla be di mo oro kona ala susura brifni brika alisa ala kan zo saballa o ko fa ne ko bismillahir rahmanir rahim ba fo to bismillah ni o fo san saba e ba fo kile bola tunga kata be tunga kile mato tunga ne karsa ne ninga laini angana to tunga ne ko ala ne ko akira to bismillah kile bola tunga kata be tunga kile mato tunga ne karsa ne ninga laini angana to tunga ne ko ala ne ko akira e be nde fo chien wolofla ikala jini fela fe e bi fendo de ke mom se ka soro semo ki kisi ka bu ka dema kono lebu mo ki kisi ka bu sigi dala lebu mo nala sono ma ni ya ka chien wolofla ka ki tala kale kono alini sela kan ga chien woro ne balma ke e bi jigi mun nyini ka jinyala tikale ba soro sika kon tala parce que fendo do anya korobo ka laja wa bil hakido bo konna na fana e mo ko mi fana suratul ikhlas toujours on ba le kono parce que mo de fo ne ka doni na kala bakele ba soro kema wolo vla be suratul ikhlas noy parce que adama din ni koni ni kuna jala ka ba ala bi guno dimo billahi karamo ti saka dimo wani dunya ka fana abimine ni wula ka bo isigla ka sogomna fe yani ka wuli dale ne tu isigla ka kasore ma wuli ki sigi suratul ikhlas afalla min dawdi afi ni danaya ani deme de kama balma ke saka sete basete ali sia sete bi era bina mundum bi akamana gwambe la ajira la wallahi karamo tisi ala de bisi ala to ko sanma de ditofli mo no ala raka hayai parce que hayam bi jigi domina no suranya ajigina domina islamia de kuna langari ya famu ko suratul ikhlas jigina odonde akado ka fokala radi alai balma ke balma so ni lame kanye idalen suratul ikhlas akala shan saba iki dalento ikika kile musa ka ko ajira alala wuli ki sigi kana wuli folo la suratul ikhlas akala shan saba ikika hamjira alala ika wuli ki jo suratul ikhlas akala shan saba iki hamjira alala dave siti dumen ka fiyo billahi ka fakki bulukulondi wala ti hina do dimo mo bi kishika bo mo ka dilimo mo mi kishika bo ika sorofe dilimo sika konto la fiyo o yi wuli balidi wani koni dumena ka ika to kanono kene bo ala bi dusukun sanoya abi dusukun sana ka ba hasirani bezo gonyamo iko ni bike mo mbe mo nga dimi na bike ba fo dusukun tila kwa parce que ala bina hinani magar do de duila parce que waru ko nye jala ye ngada madi ngana kata jugu ke warna fe ya famu jela tiken kunda la ka suru doni aka suru yere de ya famu ibu munga lara sigila tika jela tika sigirla wa ame dugo de ka sala ka fara sabali jonka cewo muso ni dumena ninga ma fi bi milari kon soro nga ma ka chuko di koni ala koni to o poshe mo fiyo ala be mo dimo ika kata la mo mbi blala abse ka fenki ye ni ade la to dimo parce que ala de o masai ya famu toujours mo de fa na ma de bi nya ko ko la majani ni ma ja soro ka bandron nya fembe tai nga ko ni ba ka jele ya de ka parce que manangalo ka chuko ni mena durani chenna na abike ba fiti ya famu ala sona ma suratul ikhlas abunya do de ni iwuli tola sien saba ni sigi sien saba ni wula ki jo sien saba ikala selba ita seljita ikika jogo fla seli no fajiri nala sonam ika alajika grasika kula ni ni lajika grasika kula ibina do ka fala min dawbi mum fo chando wala to ko fana doni fana chando sika kontala malma ke malma muso ni korobosa e mam go ki ko be ka manyi bulu e ki bazika ni ben
n'Ala sɔnna ma ko bɛna ɲ'i bolo sarakati minnu ni fɛn minnu b'i la i bɛn'i ka diɲɛlatigɛ taabolo dɔn i y'a faamu sɛ se t'i ye bi nka don n'a misi faga k'a di mɔgɔ ma parce que Ala de y'o masa ye n'Ala ni kira sɔnna ma o kɔfɛ n'Ala sɔnna ma an bɛna taama boloda ka se Burukina a tɛna mɛn an ka sama minnu n'an ye cɛya tulu minnu fɔ n'Ala sɔnna ma a sera Burukina sisan nka n'Ala sɔnna ma a tɛna mɛn Sénégaliyɛnw bɛn'o ta sɔrɔ ka se Mauritaniens ma inchallah parce que o cɛ kɔni n'a ma don ka sinikɛnɛ a bɛna kunnafoniya de kun don ka da n ka abonné bɛɛ kan Lamini ka baara bɛɛ b'a cogoya la yɛlɛmali foyi ma don baaraw la a ka ca Ala fɛ yɛrɛ an ye jiginni kɛ mɔgɔw ye baara ninnu kɔnɔ k'a bila prix la fantan ni faama bɛɛ bɛ se ka dɔnni dɔ ta k'a labaara i k'a dɔn k'a fɔ ko dɔnni ye tiɲɛ ye bon fada damadamani de tun b'an bolo bi ka da jama kulo kan bon salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu.